Ama fo ka wale ɲumandon dante foli mina aw bisimila ondu tilika kunnafoni keneka ambi jui kalo kili fila la samba fila ani mugan ani saba kunnafoni ni alidili wakati seli. Ina fo an caman b'a dɔn cogoya min na silamɛ jamana caman ani silamɛ olu ye u ka seliba ka o ɲɛnajɛ kɛ juin kalo kile 28 o kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ina fɔ san tɛmɛnen ta la ale a ka seliba seli kɛ kuluba imam Abdurahman Ture ale kɔ seliw tɛmɛnen kɔfɛ min kuluba alimami ale duwawudon caman kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ale ni a baarakɛɲɔgɔn ani Mali yɛrɛ fana ye o tɛmɛnen kɔfɛ min an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ colonel Asim Goita ale foliba lase maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fana mɔgɔ minnu sɔnna an ka jamana sariya sunba olu yɛlɛmali ko la ani ka u senw don a la a ye olu bɛɛ lajɛlen fo ka duwawudon kɛ sɛnɛ baaraw olu tɛmɛcogo ɲuman na o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala ka an ka jamana terilakaw ani an dɛmɛbagajɛkulu ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ. Alibi seliba hukumu kɔnɔna na ladala ko la min ye juma misiriba ye Bamako kɔnɔ selikɛnɛ o kɛra yɔrɔ kofolen na juin kalo tile 28 tɛmɛnen na mɔgɔ min ye mɔgɔw lasili o ye imam Amadu Kali seli tɛmɛnen kɔfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ fana seliba yɛrɛ a laɲini fɛn min a kumana o kan ani fana a tilala ka yira k'a fɔ ko silamɛya k'o ye ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka se ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ. Mali ale ni ONU u ka lajɛla ni o kɛra juin kalo tile 30 tɛmɛnen na jumadon a yirala k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔ ye ko u ka baara kun dabɔra fɛn min kama ko o laɲini o ma sabati an ka jamana na o hukumu kɔnɔna na ko juin kalo tile fɔlɔ ka taa o dɔn kofɔlen la ko MINUSMA mɔgɔw u ka baara ɲɔngirila ni wagati kofɔlen na wa fana ko u ka minɛnw labɛn ka bɔ Mali la ko ɲɔni décembre kalo tile 31 nata la. An ka ministri min ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma ni o ye madame Sidibe Dedewu Ousmane ale ni ministri Wage olu ye Mali DEFU 2023 ka o première nationale ni o ye Fadimata Bouari ka o bisimila ministère kɔnɔna na Fadimata Bouari ale yɛrɛ bɛ kalanso min na o de ye ko Institut Sacré-Cœur ni ale bɛ Bakɔ Jikɔrɔni a ye kalan kɛ o écoleso masinɛni la o ye moto jakarta kura kelen ka o di a ma walasa halibi a bɛ se ka caman fara a ka cɛsiriw kan kalanko ta fan sira fɛ. Mali kɔrɔnfɛ yan fan fɛ juin kalo tile 27 ni o bɛnna tarata ma jɛkulu dɔw ye binkali wale ta ka ɲɛsin civil ma n'a bɛ fɔ o jɛkulu ninnu ma ko djihadiste du groupe État islamique dans le nord du Mali u ka binkali wale ninnu a yirala k'a fɔ k'u ye mɔgɔ caman faga autorité dɔ ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ 17 ko olu de sara ani mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ko olu joginna nka autorité wɛrɛ ale y'a fɔ ko mɔgɔ 17 ni kɔ ko o de sara ko ni dɔ faralen bɛ o 17 kan ani ko bibina ko mɔgɔ 100 ɲɔgɔn na k'olu de ye o sigiyɔrɔ bila ni ka fan wɛrɛ sɛgɛrɛ k'u ye yɔrɔ min bila o de ye u ka togoda dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Gabiru ni ale bɛ Gawo région de fɛ. Juma tɛmɛnen na juin kalo tile 30 nɛgɛ ɲɛ 5 o wagati la fajirida wagati fɛ sirabankan kasara o kɛra Kucala sira ale ni Segu sira dɔ fɛ ni a bɛ fɔ o yɔrɔ in ma ko Pensoba o kasara in o sɔrɔla transport min fɛ o de ye Jara transport ye o kariko o dafirila a yɛrɛ ma ni o kɛra sababu ye ko mɔgɔ 1 de sara a sirabankan kasara in fɛ ani ko mɔgɔ 21 ko olu de joginna wa a yirala k'a fɔ fana ko sirabankan kasara in ka sababu bɔra fɛn min na o de ye ko dantɛmɛ bolili sira kan ko o de nana ni sirabankan kasara nka ɲininiw o bɛ sen na halibi. N'an bɔra yen an bɛ taga kokan kibaru la ni o ye Niger jamana ye san 60 ani san 3 tɛmɛnen yɛrɛma hɔrɔnya tɛmɛnen kɔfɛ Nigerikaw olu ye u ka jamana jɔnjɔn ni o ye hymne national ka o fali a baara ninnu a sigira sen kan juin kalo tile 22 tɛmɛnen na san 2023 a tɔgɔ kɛra fɛn min ye bibi na o de ye ko pour l'honneur de la patrie o waleya in kɛlen mɔgɔ dɔw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ sabula a bɛnna u ka jamana kɔnɔden dɔw ma i n'a fɔ a ma bɛn
dɔw ma nka dɔw y'a yira k'a fɔ fana k'a ma bɛn u ma nka ka a baara ni a ka kan ko sabula ko jɔnjɔn ko jamana jɔnjɔn min bɛ da jamana na k'a ni jamana yɛrɛ tagabolo kan ka taa ni ɲɔgɔn ye ka da o waleya kan k'a kɛ kun ko a ɲɛna nka min a dɔnkili kɔnɔna fɛn ko o kɛcogoya de ma diya olu dɔw ye. N'an bɔra yen an bɛ taga Guinée Conakry u ka musoba dɔ ni o ye baarakɛlaw olu ka lafasajɛkulu o tɔn o ɲɛmɔgɔ ye Aja Harabiyatu Sera Jalo Ala ye ale miniji ka o dɔgɔya ka si to san 73 ani dɔ la a ye jɔyɔrɔ caman ka o sɔrɔ Guinée u ka jamana yɛrɛ kan wa fana k'a ye muso olu ka kɛlɛ ko ka o caman kɛ wa san 2010 o wagati la k'a kɛra CNT ɲɛmɔgɔ ye Laginɛ jamana kan. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso bingali wale 3 o de taara ka yen finitigilakaw ani mɔgɔ minnu bɛ ka o dɛmɛ u ka kɛlɛ la bingali wale 3 taara ka olu sɛgɛrɛ juin kalo tile 26 ani 27 ni o bɛna tɛnɛn ni tarata don ma o binkali ninnu kɛra sababu ye a ladɔnniyara k'a fɔ ko min ye mɔgɔ 70 ani mɔgɔ 5 ko olu de sara ni olu cɛla o dɔ ye finitigilakaw ka fanfɛla la mɔgɔ 39 o ye finitigilakaw ye ani mɔgɔ 36 o ye jɛkulu dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko volontaire pour la défense de la patrie ni cogoya wɛrɛ la o bɛ u wele ko VDP mɔgɔ wa banbagaciw yɛrɛ ka fanfɛla la ko mɔgɔ 80 ko o de sara ni kunnafoni ninnu bɔra u ka kɛlɛbolo o ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔ de ka yɔrɔ la. Hali bi an bɛ to Burkina Faso u ka jagokɛla sifinlaka dɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Sidou Kimdi ale de kun taara commerçant ba dɔ u ka butigi la k'a bɛ taa a ka jagominɛnw ka taa olu san ni o ye manger carton ye a tagalen min ye secrétaire ye ale ye carton ta ka di a ma o y'a sɔrɔ commerçant kɛba in yɛrɛ ale kun bɛ a ka wari de dogo manger carton ninnu kɔnɔna na nka secrétaire ale kun tɛ a kalama ale ye manger carton ta k'o di Sidou Kimdi ma ni 8 o ni a kun kan fɛn o de kun bɛ a la Sidou Kimdi ale kɛlen ka se a ka yɔrɔ la a y'a dɔn k'a fɔ ko fili kɛra baara la n'a seginna ka taga ni 8 o la kun kan fɛn k'a di commerçant ma nisɔndiya bolo commerçant kɛ in yɛrɛ a yira a baarakɛɲɔgɔn tɔw la ko n'a mago sera minɛn minnu ma k'u bɛ o ta k'o d'a ma nɔgɔya la ani fana ka tila ka sefa wari 1,000,000 ka o fana di a ma k'a k'o ta. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw a garijɛgɛ sera ka kɛ kunnafoni minnu ye o kɛra nin an b'aw fo aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la o ta bɔlen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo olu min cɛsirilen don sanga ni a wagati bɛɛ ka se ka an kumakanw olu ka se ka lasɔrɔ ka ɲɛ ani jaw walasa aw bɛ se k'o sɔrɔ kɛcogoya ɲuman na ani fana sanbɛ foli an bɛ o kɛ aw ye Ala ka san hɛrɛ ka o caya ka yafa an ka jurumikɛlanw bɛɛ lajɛlen ma ka hinɛ an ka furuw la ka o dayɔrɔ sumaya ka taa cogo ɲuman k'o di ni aw bɛɛ lajɛlen ma wa fana ni aw bɛ fɛ ka to ka an ka kunnafoni ninnu ka se ka aw sɔrɔ a bɛ se ka an lajɛ Mifa Production u ka sitew sanfɛla la an bɛ Facebook kan ani YouTube sanfɛ olu ni dɔw wɛrɛw a bɛ se ka to ka an lasɔrɔ o fana sanfɛ a kan bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.